Enfin, k'a daminɛ ntɛnɛn fo juma don kibaru ka aw ka kunnafoni sɛbɛnw olu kɔnɔ kuma ko walawala aw ye bamanankan kɛ ɲin na o kɛ mɛ bɛnkɛ Badara Saja fɛ Laurent Jacques Kulubali don kibaru bozodenw ta ye mɔninkɛjɔ ye bamanankan ye bamandenw ta ye don kibaru k'a daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 17 ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 18 na radio Ural FM konkan fɛ bɛnkɛ Badara Saja nin ye don kibaru kɛnɛ cogolen kunnafonidikɛlaw ye mun de fɔ bi Ekepew kunnafonidigafo ye min fɔ a kunkun n'a ɲɛɲɛ ka bɛɛ lajɛlen walawala ka warawara ka kɛ e tigɛ bɛnkɛ Badara Saja a nalen don kama labɛnnen don wa a bɛn'o de k'a ka baara ye sisan ka wɔrɔ i ko tiga marabatiga ko don n'i y'o ni te sɔrɔ ka fisa kosɛbɛ bɛnkɛ kosɛbɛ n'o tɛ kelen ko k'i fa t'o la vraiment o ka di ni maninka jabe bɔr'i kɔnɔ i b'a fɔ ko tiga a b'i laminɛ ayiwa e k'i kan kɔrɔta n'o kuma ye baasi tɛ ne na kɛ sababu ye k'o kuma lase Sanubugu la kuma jumɛn i min fɔ maninka ma e b'a ko maninka nalonnen de ko mun yɛrɛ depuis an sigira ne bɛ k'a fɔ ko miɲɛnka de ne ma maninka fɔ dɛ ah d'accord ne ko ko miɲɛnka an ka barika da Ala ye Ala ma sɔn ka kolo kɛ nɛn na kan ne miɲɛnkaw fo bɛnkɛ miɲɛnka ka ɲi dɛ miɲɛnka bɔra naam miɲɛnka tɛ foyi miɲɛnka ɲuman y'a sunɔgɔbagatɔ ye astagfirullah auzubillah hali Asimu ɲuman y'a sunɔgɔbagatɔ ye n'a wulila bɛɛ ja bɛ tigɛ bida ka fɔ bɛɛ ja bɛ kɛ bawo bida bɔra miɲɛnkaw ka ɲi kan to ne bɛna ɲɔnɔ miɲɛnka muso dɔ tun ye n ka dutigi ye n jatigi don ko ɲaɲɔ Kulubali don fɛnɛ dɛ miɲɛnka don miɲɛnka kɔni miɲɛnka bɛ se ka diɲɛ bɛɛ mara a bɛ Kucala dugutigiw fo an b'u fo bon maa bɛ Kucala k'i jamu ye Kulubali i folen don ni jamu ye jamu wɛrɛ an bɛ foli bila sini na awɔ baasi tɛ bɛnkɛ yiriw la marhaba ne den kori baasi t'i la alhamdulillah an bɛ tile damadɔni bɔ an ma ɲɔgɔn ye a kɛra ten Ala ka baaraw don ale de bɛ kow sigi a tila k'u ɲɛnabɔ a sago la masa in tɛ maa si sago la ayi n'a ye bɛɛ lajɛlen fo bɛnkɛ o bɛ kɛ ka dugawu don ɲɔgɔn ye Ala k'an bɛɛ kɛnɛya amina wala Ala ka sababu ɲuman kɛ bɛɛ ye amina rabbi yen tɛnɛn don belebele don sabu an kuntigi Mamadu kisi ni nɛɛma b'a ye sallallahu alaihi wasallam bangera ka bɛn tɛnɛn ma ka fatu ka bɛn o tɛnɛn kelen ma i nɛ minɛ n'i ko k'u ko ten o kɔrɔ k'i sigara fɔ o don i b'a fɔ k'o don Sirnuru bɛ n'i sɔrɔ yan sisan o don ni o donba in nan'i da an kɔrɔ sa k'o ye donko wɛrɛ yɛrɛ fɛnɛ tile fɔlɔ ye a ma kɛ kunfɛ dɛ n'a kun ka da an bɛ donko wɛrɛ kɛ dimanche dabɔra a kama de o la sa ka bɛɛ fo ni ka bɛɛ barika da ka dugawu kɛ yarabi yarabana Ala ka hɛrɛw caya ka garizɛgɛ ɲuman d'an bɛɛ la an minnu bɛ faso kɔnɔ sigi la Ala ka hɛrɛ k'an ye k'an kisi kasara ni masibo ni balawu jugubaw ma a kɛra kɛlɛ sira ye o a kɛra politiki sira ye o a kɛra fanga ɲini sira ye o Ala k'an kisi a kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen ma o kɛra tunkarankew Ala k'u hakili sigi tunga fɛ Ala ka hɛrɛ k'u ye Ala k'u hamina k'u ɲɛnabɔ min ni Ala ta bi taa dɛ min ni Ala ta bi taa Ala k'u ɲɛnabɔ dɛ maaw hami tɛ kelen parce que i bɛ taa sɔrɔ tunga la ye Adama Samakɛ ale ni bɛ walimuso dɔ kan ye ni Ala y'o hamina jaabi yɔrɔ o man ɲi o ni Ala ta ti taa a bɛ kɛ kɔnɛ i bɛ se kuma la f'i bɛ to ka dɔw ta o tɔgɔ ma ayi n'a ka da a ka wele programme Ture fɛ yen tan tɔgɔ ma ye kara de ayi bamanan min ka da a b'a fɔ Sako ye Ture taara ji la o a taara ji la Ture taara ji la yanni Ture ka da ayi a bɛ bilen tigɛ de i bɛ bilen min yɛrɛ e ka daminɛ tan dɛ bisimila i fa la faden jiri faden ne ma f'i ye k'i to vitiri so kɔnɔ ka mɔgɔw boli kabakuru ye non n'i ko n ka daminɛ i fa la sisan faden tɛ kɛ n ka ye kɛ bɛnkɛ a daminɛ kɛ n ka ye a daminɛ i bɛnkɛw la ne yɛrɛ b'o la b'a daminɛ i faw de la k'a daminɛ o la wa a daminɛ ne fa Papa Ture la kɛ ne cɛ a daminɛ o la Papa Ture a daminɛ Papa Ture la ale de ne fa ye président Ture a filɛ nin ye ka ye bon ale bɔ a la ale ni procureur Ture bɛɛ ye kelen fa n'ale ni ɲɛji donna procureur Ture kan a tɛ don kaso la a bɛ kaso birikiden dan kan de suba bɛɛ ka Papa Ture nin na n ka ye sa
ne bɛ se ka Papa Ture nɛni k'a fɔ Arama a ka delili kɛ o. delili ko t'o la dɛ. ne tɛ yiri Arama yɛrɛ. ayi. ok awo yanni Ture ka bɔ ji la n bɛ bilen kɛ. a kɛ n tɛ. kelen. Ture y'a bilen kelen kɛ a ko n tɛ. n tɛ ye bilen de yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. n'i y'a kɛ ten i bɛ Ture la k'a dɔ bilen dɛ. a bilen. Ture Afrique du Sud. sisan yanni a kɔrɔkɛ a dɔgɔkɛ ka bɔ ji la. bɛnkɛ. n'i ma deli n b'a. ayi n b'i deli. Ture bɛ ji la. I tɛ kabakoya foyi ma. i deli la i deli. i ji yɛrɛ bɛ. la cɛ sera cɛ ɲɛ o. i ji tɛ ma fo seliba tɛmɛ. yanni o cɛ n bɛ nɛ minɛ. sama sɔrɔ yɛlɛ bɛ ɲini ka bɔ a fa. lafiya b'u bɔ wa. ok. n ka taa lafiyalen ba. sama sɔrɔ Ameriki Konate. ala ko ni cɛ ye jitɔ yɛrɛ de ye. i bɛ continuer de hali ni Ture nana. Konate tɛ tasuma faga. aa bɛnkɛ o don dɛ. hɛrɛ bɛɛ fɔlen kɔ. baw fari foninen. tigitigi. o tuma la an t'a bila dagajan da la. an b'a kɛ cogo di. a b'a yira k'a fɔ ne ti kun y'an sɔsɔ dɔɔnin. o ye retard dɔɔnin don an kun. nka o ti ban a la. o bɛ da. bɛnkɛ n'i ko ko neti kun y'an sɔsɔ i m'a faamu dɛ. Sangare y'an ka neti tigɛ de. awɔ. ne y'a f'i Sangare ma ɲi Sotelba Malitel la. Sangare ma ɲi dɛ. mais n'i y'a jate minɛ. Sangare ma ɲi. o bɛ da. n'i y'a jate minɛ. a joni b'a la. a jo b'a la. an y'a deli yɛrɛ de a k'a bila ka na n'o tɛ a ma sara o. o de ye ko guduma yɔrɔ a ma sara n'a ma sara a b'a tigɛ dɛ. o tuma an b'a deli. an y'a deli de. ala k'a sarali nɔgɔya. a k'a to an ka bi ta kɛ. an ka bi ta kɛ. sini an ka yuguyugu. ni ala sɔnna. n sɛ sa. n tɛ o de fɔli gɛlɛyara n ma. o fɔli de gɛlɛyara n ma. a bɛ ɲɛ bɛnkɛ. o tɛ baasi ye. an ka taa. an t'a bila kɔjan da la. abada. e k'i ta kɛ. ɲininkali kolokalen. ko ne na an ta kɛ jaabi solomani dalamani. lebali. e bɔra bana na sisan banabaatɔ ni ordonnance san tɛ ban. seliba sera. lafiya ko jɔrɔ b'i la. a di ala ma. fɛn bɛ nɔgɔya b'a ye ala ye. bɛnkɛ. o tuma bobo ko don wa. pour que ka juguya yira o. ka n'i y'a kɛ tan an bɛ bi dugukari bila sa a kɛ bobo k'a ye. a tɛ bila. a tɛ bila. maaw bɛ kunnafoni nɔfɛ surtout kobaw kɛlen don. ayiwa. gundubaw bɛ n bolo yan. bɛnkɛ kibaruya gɔnɔma jumɛn b'i bolo bi. a kalaman bagi. i n'a fɔ min ka di Isa Daro ye. bɔgɔda. naamu. mɔgɔ tɛ kala ye k'i ɲɛ turu a la. i kabako ye kala ye k'i ɲɛ turu a la. bɔgɔda ko. maa si tɛ kala ye k'i ɲɛ turu a la. bɛnkɛ jɔn ye kala ye n'a ma sɔn k'i ɲɛ turu a la dɛ. munna a mi ɲɛ turu a la kala jumɛn don dɛ. o bɛ fɔ e ye ten. bɛnkɛ. ayi. o fɔ n ye sa. fo ka mun k'i ye. i b'a ɲɛ dɔn de. ayiwa bɛnkɛ baasi tɛ. n'o don. dususuma dɔɔnin bɛ yan. dɔɔnin fara a kan. ka dɔɔnin yɛrɛ fara o kan. kosɛbɛ kɛ. an ta kɛ filima kɔnɔ seere. o don. i tɛn'o ta. kosɛbɛ kɛ. n'i y'o ta. ni y'o ta. min fɔli ka gɛlɛn ma n'o ye cɛya fura. bɔgɔda. n b'o ta. o ta. yiri gɛrɛgɛrɛ. a gɛrɛ. i y'a faamu. ka n dɛmɛ n cɛ ɲɔgɔnw na. gatigi ka nisɔndiya. garijɛgɛw ka foni. bɔgɔda. bana dogolen furakɛ man di. bana ye jagofɛn de i b'a yaala. a bɛ sa. lafiyalen tuma min na i b'a lafiyabugu bɔ. o tuma la e ma ɲininkali kɛ wa. ani tata lafiyalen ba. e ma ɲininkali kɛ wa. bɔgɔda. jɔnni ye kala ye n'a ma sɔn k'i ɲɛ turu a la. munna a m'a ɲɛ turu a la. kala in ye kala sugu jumɛn ye. mun bɔr'o la. e kan t'o de ma. ni ala sɔnna n b'a ɲɛfɔ. amina. ala k'i ka dugawu minɛ. amina. ala k'an dusu suma. ala k'an dusu suma. amina arabe. ya rabbi ya rabbana. ala ka tunga diya tungarankew la. amina arabe. an lamɛnbaa n'an kanubaa minnu bɛ yen. bɔgɔda ala k'u kisi k'u tanga. amina. ala ka hɛrɛ k'u ye. min ta ye baarako ye min ta ye carte papier ko ye. bɔgɔda min ta ye furu gɛlɛya ye min ta ye faamaw bɛ n kɔ. minnu ta ye adamadenw ka juguya ye. tunga fɛ. ala ka bɛɛ lajɛlen wuli ka b'u kan. amina arabe. ka hɛrɛ k'u ye. bɔgɔda ala kana orange money faama ne lora ni tungarankew cɛ. ala kana monɛgara fama ne lora ni tungarankew. ala kana wari fama ne lora ni tungarankew. ala kana iriya fama ne lora ni tungarankew. ala kana orange money siɲɛ 3 ou siɲɛ 90 la nanga da 3 la. ala kana orange money fama ne ni tungarankew cɛ. ala k'o k'a ka ala ye bonya kama. ala k'o k'a tɔgɔ bɛɛ lajɛlen belebele k'a yɛrɛ. ala k'o k'a ka kiraba in bonya kama. n'o de ye Aminata den ni Abdulayi den. Muhammed ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. trop c'est trop. Guérim trop c'est trop. Trop bɛ dɔw la. Dɔw da dɔw bɛ dɔw la dɛ. Cɛlo e donc ka kilancɛ kɛ dɔw ye ka kilancɛ kɛ wɛsɛri ye. n den kɛ kuma ka ye.
mais fantan de bi se dɔw la kojugu fantan bi se dɔw la ni taara baarakɛyɔrɔ la baarakɛyɔrɔ baw la ni gardien ye PDG foli daminɛ dɔw banna ka sɔrɔ fama ka dɔw ye dɔgɔrɛ kelen dɔrɔn donc bonjour ça va bonjour ok bonne chance o ye dɔw de ye o gardien ɲuman ala ka gardien ɲuman di a banna mais fantan fasa fililen dɔw don e ma ye ne min kɛ dɔw don la a bɛ ɲini ka miniti 5 bɔ ne b'a kalama o ka ne to société gardiennage la ne taara an ka PDG fo ne b'a fo depuis wɔsiji ma bɔ f'a wɔsiji bɛ bɔ aw ko aa mɔmɛ la kɛ n tɛ sa walayi mɔmɛ i dɔw la kojugu i y'a ye t'o foli sugu da ne kan ne y'i ka patron parce que sɛgɛn fɛnɛ na sɛgɛn ɲɛ don ne de fantan na ne ka yɛ da ala yɛ bila wari cɛkɔrɔba wari wari indi bisimila ne ko sanction nin wulila wa ɲagili min kun b'an kan wa levée des sanctions économiques et financières contre le Mali e ka b'o ma 2 points ouverture des frontières et retour des ambassadeurs de la CEDEAO o y'a nanzarakan walawala bamanankan na an ka nin faamu o da bɛ nin walawala bamanankan na ko ɲagili min kun talen don k'a doni juguba in an ko an b'a laɲini an t'a kun dɔn o tuma ɲagili in wulila karankɛdaw yɛlɛnna lasigiden minnu bɛ CEDEAO tɔgɔ la an fɛ yan o bɛɛ bɛ segin ka na ayiwa baasi tɛ gafe jumɛn ni wɔlɔfi arc-en-ciel o la ni danna ye Saliya Ture t'a fɔ n'a dun b'a faamu Labuwa t'a fɔ a ye dɛ abada u sigilen bɛ foro kɔnɔ yen nɛɛma la ye ayiwa o la ko maliyɛn bɛ ko lafiyara sa alhamdulilah an ka ɲɛmaw ni jamanadenw kunun kun tɛ juillet kalo tile 3 ye wa kunnafoni de cunna ten goro hɛrɛ kunnafoni CEDEAO jamanakuntigiw ka ɲɔgɔnnajɛ belebele min kɛra Ghana ko ɲagili wulila ɲagili min n'a kun kɛ bɛ ka fiɲɛ tigɛ an maliyɛnw na kalo 6 bɔ ɲɔgɔn ko k'an bɛna sisan sa an bɛ se ka ninakili o la CEDEAO jamana ɲɛmaaw ka tɔnsigi la ani an ka nafolo jɛkuluba IMOA olu ɲɛmaaw ka tɔnsigi min kɛra kunu dimanche nin kun y'u ka tɔnsigi 61 ye a kɛra Accra Ghana n yɛrɛ ɲɛ ɲɛna o la sa jamanakuntigiw tun kan ka sigi ka kuma mun kan ɲangili min taara ka Mali sɛgɛrɛ ɲangili min taara ka Laginɛ sɛgɛrɛ ɲangili min taara ka Burukina sɛgɛrɛ nin jamana 3 bɛɛ ɲɛmaaya bɛ coup d'état kɛlaw de bolo bi aw coup d'état kɛlaw kɔni an ka taa min coup d'état kɛra t'an b'i sɔrɔ ye bali perdi kana na sɔrɔ ora jamana ɲɛmaa ninnu ye ɲɔgɔn ye u dama de koyi bi kulo ka da sɔgɔ an jamanakuntigi dama dɔrɔn de tun bɛ Mamadu ayiwa u y'a ye k'a fɔ ko Mali ɲɛmaa minnu bɛ yen bi k'u ye sennaya damadɔ min kɛ a bɛ maa nimisi wasa o de la Ghana jamanakuntigi sa Nana Akufo Addo a n'a jamanakuntigi ɲɔgɔnw u y'a décision ta sa ɲangili minnu bɛ Mali ka nafoloko yɛrɛ ta sira fɛ u y'o wuli min kun b'an kan kabini janvier kalo tɛmɛnen tile 9 o bɛ taa i kun jɔ fo kalo 5 ani tile 24 bɔɲɔgɔnko la jamanadenw kun bɛ gɛlɛya lahawla kɔnɔ jamanakuntigi sa u nana décision wɛrɛ min ta o kɔfɛ ko ka karankɛdaw yɛlɛ frontière u nana décision min ta o kɔfɛ ko lasigiden minnu bɔra minnu gɛnna ka bɔ CEDEAO tɔgɔ la a bɛɛ ka segin sɛbɛn fasiriba ko hakilina jiginna CEDEAO ka tɔnsigi laban min ko kɛra kalo salen tile 4 yɔrɔ k'u y'a wajibi an ka ɲɛmaaw kan k'u ka kalafili sariya ta min jɛlen pasipasi u y'o kɛ loi électorale k'u ka jɛkulu bila sen kan min bɛ kalafili denw boloda ani min bɛ kɛ waati min n'o ye chronogramme ye o kɛra ko n'u ma u da don o la ka sennaya k'o kɔnɔna na ko ɲangili wuli ko kuma tɛ yen dɛ o de la an ɲɔgɔn cɛ ka se Accra sa i ko kɔɲɔduna n ba bɔyɔrɔ mɔgɔw bɛɛ de Nana Akufo b'i fo o tuma e banabaatɔ de nana wa tiɲɛna n banabaatɔ nana sabu n kun taara min kama u ye bɛɛ ka pɛrɛdiyɛmu d'a ma fo ne ye bɛɛ ka tɔrɔmɔɲɔ dira ko ne k'a to ko siɲɛ wɛrɛ o de ye n bana o la ni wari tigɛ ne na dɔrɔn ne bɛ i bɛ bana o kelen ye tiɲɛ kojugu ora
u kɛlen ko olu bɛɛ lajɛlen ye tuma min o de tun wajibira CEDEAO fɛ o tuma a kɛra yen sa jamana ɲɛmaaw y'a ye k'a fɔ ko sɔrɔsiw u kelen ma taama kɛ zen a ko ninnu na u ma kɛ kelen na taama ye dɛ m'a f'i ye ko ni kelen na taama ala ko k'a ye ala ye ka n'a sɔsɔ dɛ i b'a ɲininka ko ala bɛ k'a ɲuman fɔ k'u ma kelen na taama kɛ zen u y'olu labɔ ko ninnu bɛɛ kalama k'a ma kɛ komi Choguel Kogala k'a kow to ale bolo a kun bɛ cogo min ko sɔrɔsiw ma nɔgɔ to a la dɛ u y'a bɛɛ kɛ kɛnɛkan da ye baasi tɛ ayiwa ko Asimi y'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka o baara ninnu minɛ Choguel la k'a di jɔnni ma minisiri min bɛ mara cɛbɔlen ko kunna administration territoriale o colonel la Mayiga à partir d'aujourd'hui le Mali se retire de toutes les conventions de G5 à compter du 8 mars 2020. Il a un langage militaire farouche. Ni ne abologuru ngi konna diu benge ye dumun korobolo bologuru manjugu sa ta sura sila bay ya sale ko ambe chugo mi go fato chaman che garanga wala ko Asimi ye dossier sama ga bok Choguel bolo ka do Mayiga bolo administration territoriale la o vraiment bla daga jandala de o ye kalafili waati minnu ko fɔra n'o ye chronogramme ye a ye politique maa bɛɛ wele ka société civile bɛɛ wele a ye n'an bɛɛ ka hakilina d'a kan an ka bɛɛ fɛn kelen kan k'o waleya an ka tɛmɛ ni baaraw ye joona joona président ka ci k'a don ayiwa o tɛ bila ka sumaya sɛbɛn fasiriba ko CEDEAO ka ɲangili k'a y'an ka sɔrɔ a y'an ka sɔrɔ degun kosɛbɛ dɛ n'o ye économie ye maliyɛn ka sɔrɔ yɛrɛ de degunna babada maliyɛn ni tɔɔrɔ embargo in kɔnɔ ni tɔɔrɔ dan don dun ka fa sɔngɔ jigitigɛ yelenna ka se hakɛ la o bɛna jigin yarɔ o m'aw da don o la o ka jigin dɛ ayiwa kono jigitigɛ yɛlɛni dun ka fa sɔngɔw la ne o juba tun ye embargo de ye nka dɔw ko diɲɛ bɛɛ yɛrɛ de kɔnɔ ko gɛlɛya o kɔlɔlɔ de jiginna an kan mais an yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔ yan babara k'a kɔlɔlɔ juguyara dɛ anw ta fanba ye embargo de ye ka d'a kan dɔw yɛrɛ ko sɔrɔsiw de nɔ don olu de nɔ don dɛ ko parce que u banna k'u ka layiduw timɛ layidu jumɛnw u ni CEDEAO kun bɛnna min kan k'u banna k'o timɛ o de y'a to CEDEAO ye embargo gosi an kan dɔw y'o fɔ o an ka tɔnsigi yɔrɔ kelen in na ye CEDEAO la n yɛrɛ jɔlen ɲɛ ɲɛna bolo sinna ɲɛmaa kurama k'o sigi Nana Akufo nɔ la i t'a lajɛ k'i sigi sa e jɔlen ɲɛna kuma bɛɛ i t'i sigi bɛnkɛ sigilen ɲɛna sigili kunkuru ka bisa jɔlen kuntagalajan ye bolo sinna jɔnni na k'o kɛ CEDEAO ɲɛmaa ye ka bila Nana Akufo nɔ la o de ye bɛnkɛ ye ita musokɔrɔba dɔgɔkɛ dɔ bɛ musokɔrɔba ye si bila min y'a ta direct o bɛ président la o de Guinée Bissau président Umaru Sisoko a ba dɔn dɔgɔkɛ ta Adama Sisoko ye wa Faransi ah bon Seku Sisoko y'a cousin direct a frère donc sisan e bɛnkɛ de don Jaji Sisoko dɔgɔkɛ don tiɲɛ i bɛ n somɔgɔw fɔ n ye non ayi bɛnkɛ somɔgɔw bɛɛ kɔni setigi bɛ yen Falaye Sisoko Alima ye Falaye kɔrɔkɛ don nin bɛɛ ye famille kelen de ye bon nin bɛɛ den ye Lora ye balimamusonin kelen bɛ ne b'u bolo Baramusila Awa Sisoko Daba Bula i bɛ ka famille fɔ n yɛrɛ i b'i ka famille dɔn kojugu o de Guinée Bissau président an bɛ se n'ale b'a fɔ mɔgɔ si kana Orange Money ci ma parce que se b'i ye i somɔgɔ bɛɛ ye ça me rappelle u ka Orange Money ci ma u ka ci ne ma dɔrɔn parce que e somɔgɔw ye président ye somɔgɔw ye setigibaw de e yɛrɛ ka nin ka se lajɛ ni masakɛ ban i jɔ dɔ k'i ka kuma fɔ n'u tɛ Orange ci ne ma o tuma la vraiment mɔgɔ kana ci quoi Sisokolaka fɛn bɛ tunga fɛ n'a kelen kelen na hali 1000 ci ne ma n bɛ saga sa 80,000 seli ka wari tɔ bila n kun o mana saga feere la o don kucɛla 4,600,000 4,300,000 ko ɲɛmaakɔrɔ sɔrɔla CEDEAO la Umaru Ambalo Sisoko u y'ale bila CEDEAO ɲɛmaaya la ayiwa i b'a dɔn hali n'an ka sɔrɔsiw kun murutira CEDEAO bolo n'o de kɛra sababu ye ɲɛngiliw nana u t'u jigi b'a kan ko sira minnu bɛ na ni lafiya ye ɲɛngili kɔnɔ ko siraw ma nɔba bɔ nka jamana nana dɛsɛ wari mugu yɛrɛ de la sa an kun ser'o niveau de la wari mugu yɛrɛ de tun bɛ ka dɛsɛ sa sabu sɔrɔ bɛ ka sumaya i ko nɔɔsi
o ɲangili wulilen min filɛ nin ye k'a nafa bi bonya Mali de kan kosɛbɛ fɔlɔ ka d'a kan Mali ka minɛn bɔta kɔfɛ ka don 170 Sénégal fɛ ani Côte d'Ivoire fɛ an ka minɛn minnu bɛ tɛmɛ o siraw fɛ ni jamana fila fɛnɛ u fana n'a fɔ tare ko ye sabu u ka kɛsu ni gongo ni nafa nafolo la sabu digikun kɛ b'o fana la sigikun bɛ ni sɔrɔ min o tɛ t'o la tuguni o degun b'olu fɛnɛ kan dɔ bɛ taa dɔn namu fɛ ayiwa ora i b'a dɔn sini tarata yɛrɛ dɛ sini ni Ala sɔnna Kɔrɔwari pankulu fɔlɔ bi cu Mali la yan an bɛ hakili ɲini ka lamɛnbaaw fɛ k'a fɔ kuran de tun ye dankari k'an na kuran tun tigɛra an y'a bila yɔrɔ min an b'a ta yen ni Ala ka jɛ o la nde an kun y'a bila yɔrɔ min ne ma fili ne ma ɲina o kun ye i k'a dɔn ne bɛnkɛ ka sigili ye CEDEAO ɲɛmaaya la komi n y'a f'i ye cogo min ale de dalen don musokɔrɔba ka ten Segu ni k'a balimamusonin kelen d'a kan n'o ye Awa Danba ye Umaru Sisoko Ambalo u y'ale bila CEDEAO ɲɛmaaya la nka ɲangili ninnu wulilen ka bɔ an y'a yira k'a fɔ a nafa ka bon Mali fɔlɔ de ma sabu an ka minɛn bɔta kɔfɛ ka na Kɔrɔwari ni Sénégal fɛ 190 nko jamana ninnu fana ma lafiya kosɛbɛ dɛ 70% des exportations importations i y'a fɔ Babaraka degunin kun b'olu fana kan dɛ sabu olu kun jigi bɛ min ka nafolo ko la o fana kun y'olu jɛ nin waati in kɔnɔ sini yɛrɛ ni Ala ma baasi kɛ fiyewu nka Côte d'Ivoire n'o ye Kɔrɔwarikaw ka pankulu ye ale kan ka taa ni ka segin daminɛ Mali ni Kɔrɔwari cɛ kalo kelen ka parantiya la minɛ avion parantiya c'est pour que tu m'as laissé en vol donc tu m'as laissé en vol quoi kare to journaliste la ka taa avion boli kala baasi t'a la i ni sanfɛla ne ni dugumala ayiwa da sanfɛ dɛ ne sen dara dugu la n'a bila o bɛnkɛ foyi tɛ sɔrɔ a la avion parantiya bɛnkɛ foyi tɛ sɔrɔ a la avion kɔnɔ ji soli ka di yan nin kɛ ka nin kɛ tan ne yɛrɛ kɔnɔ n ko passager dɔw bɛ taa sanfɛ ja foyi tɛ taa sanfɛ e yɛrɛ ko avion ye sotarama de ye n'a bila a bɛ ja mɔgɔ kelen Cameroun mɔgɔ 2 a bɛ n'o escalier bɛ sanfɛla la de escalier foyi tɛ yen fo de Ousmane Kante ta k'o bila ko Barcelone mɔgɔ kelen n'i y'o kɛ a b'i kun ci sabu a musow bɛ yen a denw Barcelone mɔgɔ caman wala jamanakuntigiw ka tɔnsigi na u kɔni ye u ka sugandili ta k'a da n y'a f'i ye cogo min Guinée Bissau ɲɛmaaba président jamanakuntigi de kan Lora Zaki Bɛnkɛ Bili Haki Nasiril Haki Umaru Sisoko Ambalo k'ale kɛ CEDEAO président kura ye ale dun porokotora coup d'état la a ma mɛn dɛ février kalo tɛmɛnen tile kelen le 1er février Bamana Bɛnkɛ wɔsira ye a se wɔsi yɔrɔ ale yɛrɛ kɛra Guinée Bissau jamanakuntigi ye don min hakili b'a la a kɛra président ye don min e bɛ ɲinɛ ne tɛ ɲinɛ o ne Bɛnkɛ don le 27 février 2020 donc ale de bɛna CEDEAO ɲɛmaaya Adama Traoré ka fasiri la journal Arc-en-Ciel siga t'a la bisimila Bɛnkɛ bamananw ko ten ko da fa sɔtuluma ko dɔ bɛ taa da naamu fɛ kosɛbɛ ne embargo wulila ka bɔ an kan n'a diyara an ye Sénégal ni Côte d'Ivoire olu fana bɛ damu da an nɔfɛ dɔ fana o de fɔ ko da fa to gangɛnɛma ko dɔ da Buhari dɔ fɛ Bɛnkɛ ne ko mun na o Choguel tɛ démissionné dɛ awɔ kɛ segin ka ɲininkali kɛ Bɛnkɛ mun kelen de la Choguel tɛ démissionné dɛ vote de la loi électorale kɔfɛ wa deux points pourquoi le premier ministre ne démissionnera pas ɲininkali kɛ baasi tɛ ko kalafili sariya bɔlen k'a dangɛnɛmaya ni Asimu y'a signé k'a ban pewu da wɛrɛ ti don a la min kɔ o de ye ko o kɛlen kɔfɛ o munna premier ministre a ti wala sɛmɛ interdit Bamako de y'i nɛn don na dɛ a tɔ walawala ayiwa wala ko adamadenw dɔw ka ŋaniya juguya an'u ka juguya yɛrɛ u b'u bolo su u yɛrɛ ɲɛ la k'an ka zana dɔ ko ten nka ni tiɲɛ sa k'an ka politikimɔgɔw n'a faamu u yɛrɛ kungola ye sa ko bɛɛ lajɛlen kɔni y'a dɔn kuma min kɛn bɛ ka bɔlɔ minɛ bi o don ye docteur Choguel Kokala a yɛrɛ a n'a ka jɔda premier ministre ya transition kɔnɔ babara k'o jɔda ye a k'o bila ko n'i ye jateminɛ kɛ CNT ma o tɛ conseil du CNT ye sa wa
ko an bɛ don min ko bi olu de bɛ ka wasabulon jɔyɔrɔ fa u ye sariya de ta sariya min ko n'a bɛ politikimɔgɔw kɛ dɛnkɛrɛfɛmaa ye politikima minnu n'olu fana ŋaniya de ye ka kow sugolo ɲɔgɔn kan walasa u bɛ se ka donda sɔrɔ cogoya min ka fanga sɔrɔ cogoya min fanga min bɛɛ lajɛlen bɛ Asimu de bolo bi. Gouvernement sa n'o ye fanga furancɛ gouvernement ye o ɲɛmaa tɛ docteur Choguel Kokala Mayiga ye ale kelen kɔ ka jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛli ni kungun ni ɲɛɲɛw bɔ ɲɔgɔn na i n'a fɔ foroba kuma min sigira ANR Assise Nationale de Refondation o sɔrɔla ka sariya gafe bɔ kalafili sariya gafe belebele bɔ ko sabu o de ye maliden bɛɛ lajɛlen ka hamina faralen ɲɔgɔn kan Assise kɔnɔ k'o fara mouvement M5 RP ka hakilinaw kan olu ye kalafili sɛbɛn in ayiwa ko gouvernement bɛ nin sariya sɛbɛn in bɔ tuma min na n'o ye a laɲini ye projet de loi k'a tun bɛ kɛ sababu ye an ka jamana a ka se ka kalafili sanuyalen jɛlen bɛɛ bɛ da min na basigi kɔnɔ bɛɛ bɛ jɛ ni min ye ka taa kuncɛ o la o de hukumu kɔnɔna la jamana na kisi an ka kɛlɛ banbaliw ma kalafiliw kɔfɛ o n'o kɔlɔlɔ jugu ayiwa nin sariya ŋaniya in sa n'o de ye projet de loi ye ko a ye sira o sira n'a kan ka tɛmɛ o fɛ u y'a la tɛmɛ o bɛɛ fɛ ko wa président yɛrɛ kun jɛra n'a ye koyi colonel Asimu Goyita nka a selen CNT mɔɔw ma olu sina k'a mɔntɔn dɔrɔn k'a fili ɲamaminan na k'u banban kun jumɛn kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ CNT bolo kalafili sariya ŋaniya n'o ye projet de loi nin ye min bɔra gouvernement yɔrɔ CNT mɔɔw ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ k'a kɛn bɛ duloki de k'a kala k'a bɛɛ cɛ kelen ma maa wɛrɛ tɛ se k'a don n'a ma dɔgɔya i ma a bɛ bonya i ma à la mesure d'un seul homme o cɛ in ye jɔnni ye le docteur Choguel Kokala Mayiga ko c'était une loi taillée à la mesure d'un seul homme le docteur Choguel Kokala Mayiga premier ministre. Sɛbɛn fasiriba ko yala wasabulo den ninnu wasaden ninnu ko yala u ye gafe in lajɛ kosɛbɛ wa u y'a kalan kosɛbɛ ko nka n'i y'a jateminɛ sariya min wote don min na wasabulo kɔnɔ ko minnu kɛra ye ko maa bɛ se k'a fɔ k'a ma lajɛ ko ɲuman ko jumɛn a ka walawala ni kalafili sariya bolodalen n'o ye projet de loi nin ye ko i k'a dɔn bolofara 100 ni kɔ bɔɲɔgɔnko de b'a kɔnɔ ko mɛ malidenw ye min ye n'o de kɛra tun bɛna kɛ bolokuru fili yɛrɛ ye wasabulo kɔnɔ ye n'o jaratigɛba yɛrɛ n'o ye arbitre yɛrɛ ye o tɛ maa wɛrɛ ye colonel Maliki Jaw ko bolofara 1 pe dɔrɔn mankan wuli cogo de filɛ kana gunga don dogodogo bolofara ye jumɛn an ka don kana gunga don an ka don sa bolofara 1 pe Mamada bolofara kilo ne an mago bolo ye jumɛn a bɛɛ sɔrɔlo de fɛ bɛɛ bɛ se k'i sagona fɔ nka a sɔrɔla cogo min na mankan min wulila CNT kɔnɔ n bɛna f'i o kɛra jɛkulu min kan ka maa dɔw sigi olu ka kalafili bɛɛ ɲɛnabɔ olu sugandili dɛ o sariya o bolofara ye o article o de nana ni ɲugu ni ɲagaɲaga ye l'article désignant et portant désignation des membres du collège de désignation des membres qui devraient siéger au sein de l'AIGE ko maa minnu kan ka ta ko aw ka maa ɲini minnu bɛna kalafili ko bɛɛ labɛn o maaw tali o article o bolofara in dɛ Mamada mankan wulila yen de ka d'a kan CNT maaw n'o ye conseillers ye olu y'a ye k'a fɔ jɛkulu min n'o bɛ taa o fana ka jɛkulu wɛrɛ ta ka kalafili labɛn o jɛkulu tɛ maa o jɛkulu tɛ maa 7 ye wa o maa 7 ko premier ministre bɛ maa 4 sugandi premier ministre maa 4 a maa tɔ 3 CNT b'o sugandi ko kabini o de yera sa wuli kɛra Choguel kɔ ko fo k'a kunkolo yɛrɛ de bɔ primature la ye sa o la ko CNT ma hakili jagabɔ yɛrɛ bɛɛ kɔni taara n'i ka ɲɛfɔli ye sa bɛɛ taara n'i hakilina fɔ ye ko dɔw ko sariya in kɔni kɛn bɛ duloki de ye k'a bɛɛ Choguel ma Choguel dun fana n'a ŋaniya bɛ ɲɔgɔn na dɔw ko premier ministre b'a fɛ jamanakuntigi kura min bɛ nalen o sigili sababu ka kɛ ale ye a ka se ka a jɔda ka ye o la dɔw y'o fɔ k'i to f'a ka so a bɛ se ka jamanakuntigi dɔ sugandi wa o bɛ k'a ye ko CNT maaw ma sɔn o article ma
ka da kan mɔgɔ 4 min ni sogɛli b'o sugandi ani maa 3 min ni CNT b'o sugandi ko mais nin bɛɛ ye laɲiniw de ye u ye a laɲini kɛ projet de loi de don ko mais nin bɛɛ bɛ taa kun cɛ jɔnni ka fanga kɔrɔ min bɛ fanga tɔw bɛɛ kunna Mali la yan o de ye Asimu ka signature kelen ye ni min diyara a bɛ se k'o sigi kelen filanan ko conseil ma sɔn i k'a dɔn k'a ko lajɛ maa 7 ninnu n'o de bɛ jɛkulu kɔnɔ minnu fana bɛ maa 9 wɛrɛ sugandi olu ka kalafili labɛn o maa 9 b'i sigi san 7 u ti wuli dɛ wa n'o san 7 dafara u bi taa u ti k'a ye tuguni élu pour 7 ans non renouvelable kelen n'olu taara minnu y'u sugandi n'o ye gouvernement premier ministre bɛ maa 4 min ta ni CNT bɛ maa 3 min ta olu tɛ maa 9 ninnu sugandi yan n'u ye maa 9 ninnu sugandi ka ban Mamada a fɔ ne de y'a f'i ye n'olu y'u kali k'u siɲɛ ka serment prêter ka ban minnu y'u sugandi u n'olu tɛ ɲɔgɔn ye sira la tuguni a banna walasa k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya total k'o ta hɛcɛ k'o bɛ dɛ o maa 9 kelen o kelen a bɛɛ b'i kali k'i siɲɛ yan'u ka baara daminɛ n'o kɛra juru bi tigɛ ka bɔ n'u tabaw cɛ sa a y'o ta k'a y'anw ta a ye ta an bɛna an ka baara kɛ o tuma décret bi bɔ jamanakuntigi yɔrɔ k'o signé ayiwa ko mais tajuru sara yɛrɛ ŋaniya la ani an t'a fɛ ka gouvernement ɲɛmaa ye yɛrɛ k'o tuma la CNT conseil dɔw kɔni u y'o yɔrɔ ta dɔrɔn k'o fâché ka bɔ yen k'u yɛlɛma ni bolofara wɛrɛ ye sariya kɔnɔna la Mamada min bɛ fanga bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ Asimu tɛgɛ kɔnɔ sa ayiwa ko n'u ye nin tacogo nin bɔ ye ka ban walasa ka se ka AIGE sigi k'u y'o de yɛlɛma k'o sigi ni jɛkulu wɛrɛ ye min bɛna kalafili bɛɛ labɛn k'a bɛɛ sogolo ɲɔgɔn kan maa 15 o maa 15 tacogo n bɛn'o f'i ye maa 3 o bi taa jamanakuntigi fɛ maa 2 o bi taa i k'a dɔn gouvernement ɲɛmaa fɛ maa 1 maa 2 o bi taa CNT ɲɛmaa fɛ maa 1 o bi taa gouvernement ɲɛmaa fɛ maa 1 président du conseil économique culturel social et culturel o bɛ maa 1 président haut conseil des collectivités o bi maa 1 société civile bɛ maa 4 di parti voilà parti politique bi maa 4 di parti politique bi maa 4 di i y'a faamu o la sa parti politique ni société civile sa olu faralen ɲɔgɔn kan maa 4 n'i y'a jate minɛ o bi kɛ maa 15 ko yala CNT maaw ye o jate minɛ kɛ wa k'a fɔ k'o kɔni kɔrɔ de ye u bɛna fanga yɛrɛ de da warijɛ minan kɔnɔ k'a di nɔgɔya la ayiwa walima u ye jateminɛ de kɛ politiki sira fɛ ka nin sariya in k'olu ta in fara ka bɔ yen u ka sariya kura sigi walasa sɔrɔdasiw bɛ se k'u bolo bɔ fanga nɔfɛ n'an seginna jamana jɔsi sariya sanga la fanga la ka d'a kan i kun tɛ se ka k'a ye olu ta kɔnɔ ni i ma parrainage kɛ c'est à dire dɔ ka k'i ka denfa ye ko denfa ko t'a la tuguni parce que n'o fɔra sɔrɔdasiw tɛna o sɔrɔ ayiwa n'o dun kɛra ko sɔrɔdasiw yɛrɛ an bɛ don min na i ko bi ko maaw bɛ ka kule n'u tɔgɔ ye dɛ ɲuman tɛ dɛ juguman tɛ fɛnɛ maaw kɔni bɛ kule la bi ka d'a ka gɛlɛya bi ko nin ko in bɛɛ kɛra Mamada walasa ka premier ministre gɛn k'a bila bɔli la kɛnɛma sɛbɛn fasiriba ko CNT maaw ka nin sariya kura in sugandili kɔnɔna na k'i b'a ye ŋaniya yɛrɛ yɛrɛ de b'a kɔnɔ Mamada dabɔ kama yɛrɛ walasa ka jamana jɔse sariya 2 in bila ɲɔgɔn na n'o ye CNT ni gouvernement ye ka Asimu k'ale bila jɔsen kan jɔsen min n'a kan k'a ɲɛnata Asimu kan k'i ɲɛnata ko 2 la walima premier ministre bɛ wala sɛmɛ a yɛrɛ ye a b'a sɛmɛ a yɛrɛ ye walima colonel Asimu ale yɛrɛ bi sugandili kɛ jɔnni ni jɔnni cɛ CNT ni gouvernement cɛ n'o kɛra Asimu jɔyɔrɔ bi gɛlɛya kosɛbɛ nka ko Asimu y'i jɔ a jɔyɔrɔ bɛɛ la a ye sariya in ta k'i bolonɔ k'a la k'a promulguer
kabino de kɛra sa ma caman ko ɲana CNT kɔnɔ ye ani Choguel juguw la ko dugusɛjɛ bɛɛ ko Choguel na wala sɛmɛ joona walima Asimu na o tile damadɔni Asimu na Choguel wuli ka dɔ sigi a nɔ la ko minnu ko miiri olu ye k'a kɛra jigitigɛw bolo ko président y'a ka danaya yɛrɛ kurakuraya loi in signelen kɔfɛ a y'a ka danaya kurakuraya Choguel kan k'a ka danaya bɛɛ kurakuraya a kan k'a ka taa ni Bali bateau ye hali bi ayiwa minnu kɔni ye sogololi kɛ ɲɔgɔn kan ɲuman na juguman na sa walima min ye nin ko in kolokolo k'o kuma la walasa ka jamana jɔsi sariya fila ninnu bila ɲɔgɔn na walasa o ka kɛ sababu ye Choguel ka wala sɛmɛ k'u na muɲu dɔɔni fɔlɔ ko Choguel ka wala sɛmɛ k'o tuma ma se ko waati wala sɛmɛ Choguel man ka hali miiri démission na ka d'a ka jamana bɛ position min na bi ko Mali taara ɲɛfɛ kosɛbɛ an y'an jɔ nɛgɛ ɲɛ kosɛbɛ o bateau tɛ se ka to kɔgɔji sanfɛ k'o kale ten cɔ ye k'o tɛ se ka kɛ ko donc Choguel man ka bɔ wala sɛmɛ o y'a kanubaw ka kuma ye ayiwa ko minnu ɲɛna n'u ye nin fɔlɔkɔ wuli tan nin jamana jɔsi sariya fila ni ɲɔgɔn cɛ k'u na président Asimu ni a ka premier ministre kɔ don ɲɔgɔn na walasa premier ministre ka wala sɛmɛ k'o tuma la k'u ye mugu ci u yɛrɛ sen na sa dɛ k'u ye mugu ci u yɛrɛ sen na dɛ ko ka d'a kan hali n'a sɔrɔ sariya in ye Asimu y'a signé a donna ba la ka ban ko Asimu y'a ka danaya kuraya a ka premier ministre kan ko kuma minnu kun ɲɛna sa k'a bɛ taa olu t'u b'u ka nisɔndiya kɔnɔ tuma min ko sariya promulguera a bɛna sigi ka ko tɔw lajɛ k'u hakili jagabɔ kosɛbɛ u k'a ko lajɛ ni ji ɲama jɔlen u kana sugandili kɛ maa ni maa cɛ kalafili sariya min taalen filɛ nin ye n'olu yɛrɛ y'a voté k'o kuma dɔ nataw la u yɛrɛ bɛ n'u ka fili ye u y'a voté dɛ bi tɛ mais don nata la u bɛ n'u ka filiw ye ko mais n'o don sera minnu kɔni ko u n'a ni maa ninnu bila ɲɔgɔn na Choguel ka taa ko don dɔ la ko siga t'a la fiyewu k'u bɛ ɲɛ kelen kasi kɛ ka d'a kan ni fanga bɛɛ lajɛlen dira sɔrɔsiw ma tuma min na dɛ k'a kɛ sɔrɔsi fanga yɛrɛ jagoya fanga yɛrɛ k'o don u bɛ ɲɛ kelen kasi kɛ yan'o cɛ ko Choguel ti wala bila a yɛrɛ ye il ne démissionnerait pas de lui-même Dawuda Dunbiya Fakoli ale ka fasiri don baasi tɛ bɛɛ an bɛ foli di tɔnɔ Sila ma ka Seba Jalo fo Faransi ayiwa bɛn bɛ a bɛ bɛn o a bɛ bɛn a ɲaminen don yan ɲaminen don bɛɛ bɛ mun fɛ fanga nin ye fɛlɛla sogo ye dɛ an bɛɛ jɛra k'a minɛ an bɛɛ ɲɛ b'a la kosɛbɛ lamɔna a tɛ taa dɛ an bɛɛ de b'a dun n'o tɛ an yɛrɛ dalama dɔn 2024 bɛ an tɛ kalan an tɛ an yɛrɛ kɛ cɛbɔ ye an bɛ sɔn o ye mɔgɔra n'i ye nin jateminɛ kɛ min ye nin sɛbɛn in fasiri Choguel kanuba don kana siga o la fiyewu i y'a faamu donc bɛɛ n'i ka yeta de don o don bɛɛ n'i ka yeta don i y'a faamu mais ni tubabu jamana don sisan b'a sɔrɔ o premier ministre démissionnera parce que o kɔrɔ a ma to ale ta la a ma to ale ta la dɛ n'a ma to ale ta la o kɔrɔ ale ye min kɛ baara ɲuman tɛ a baara ma ɲa donc tubabu bɛ démissionner ka di bɛɛ bɛ kuma bɛɛ ye maliyɛn da fo démission i t'o mɛn maliyɛn na dɛ démission le mot démission o tɛ Mali faamaw ka baarakɛminɛ u da man teli o fɛ da man teli o fɛ baasi tɛ ou bien e y'a ye cogo di ay bɛɛ ne bɛ min faamuya dɔrɔn c'est à dire gouvernement o CNT o bɛn a bɛɛ kun ye malidenw ka hɛrɛ de ye kosɛbɛ n bɛɛ mago bɛ fɛn kelen de la kalafili ɲuman ka kɛ malidenw kalafili kɔfɛ mankan kana bɔ a la kosɛbɛ voilà donc a tora Choguel t'a la a tora CNT t'a la a bɛɛ ye kelen a tora malidenw de ka hɛrɛ la bamananw ka zana don ko ni Fuseni ni jɛgɛ bɔra Fuseni ka jɔ la
kata la sanaka jola flamu ba de bina dumanke sigato la de na kera loi min yemin voté no nyana maldo de ba here soro ko sabaga ala ga na kera de guye atike sogel ni sente mamru droni de malle bete ba soro ko sabaga don ni malle be o famu ambe jaga do de ke min tarani o ka ku ambe fe ko sabaga on ni mato sogel tala zenna bere na to atala wa do to atala ga teno okay ko mo ko de famu ko be sala to ali dutigi ko be to tala ga sokono koy abetede ala ka nyaka dama benge ami sino ka jinigale ke ko sogel ga démissionner kana démissionner babara kuma to yoro lo kuma to yoro lo yaro de kuma be yoro me kuma be yoro mi c'est-à-dire jumen kanyi amma habita no de jumen kanyi amma ayo abana donc ni min kanyi amma na nyoyi ni jama jena no ni jama jena ni oyi habita o sira de ko so be ni jama jera no yedro habita o sira de fe benga ola sa naam amta nyafe benga yana ngata nyefe fo famille ga ke ola benga shukura bila msimu kame Quran de anja fa bitako ni abela kale fo Quran de anja ndiko ye muni fode bamu digo wa anaka parti to gola wa bena nyefi sisa ame fole di bila mababela jele ba o sebe dora naam bamu digo kumana anaka to e fangini to no e semasi décret de nomination des membres de la commission de rédaction de la nouvelle constitution et quant au ma 2 points dora ko mamunu sugandira wala saka jamana jose sharia kura ko sigi singa digo ga fangini to no e semasi ko luma la kunia ula mamunu to fora lu sugandira ku na ke jekulu ye jekulu no mini sigi ka nga sharia kura anga jamana jose sharia kura ko sebe u to bora a commission a nyema de ika do Fuseni Samake ale gouvernement secrétaire général koroye rapporteur général Wali Ougadei Wafi Ougadei ancien président de la Cour suprême mais Wafi doko ju ay yanga wi la fesse gaso comme procureur rapporteur général madame Sanogo Aminata Mali yafa Moussafa MS Sissebo la bâtonnier do Moussa Jirebo la juriste do obara ukacha mais kuma la surunya la u koni sigira u numera wa u sigira u ka sigili de lasa digo na ka parti no e semasi olu ko kuma olu ma fe ola de olu ma wele ola bon nu ma wele ola u ma la konya ola edo ba sege kosobe na la jakanya ba sege kosobe ngani awo kuratege Antonio de wallahi fika wulu ma yere dombe na garzega do benga okay dongoni kle na bi bo kle konoko mama ba ye amuna mi soro kono ya be garzega ye babara na ayi e boya antu fulla ko yaro de awo ban no sigil la digo makuma o kande awo afona ju gouvernement ni ikado e kalafli abulu dali sharia ani bara min beke ka be do mi mo te chronogramme yo wala diko na ka parti kuma no deka naam kuma no deka ayo ben anye fi wala voilà c'est ça ko yo nyo soro bachite rencontre gouvernement force vive autour du chronogramme et quand on dit quoi la sémence de l'imam Mahmoud Diko déplore son exclusion. Ko gouvernement ni ikado malide do yinwanye le force vive
kalafili bolodalu cogoyaw kan Diko ka faga ɲinitɔ n'o ye semasi Imam Mamudu Diko ko olu dɛnna kɛrɛfɛ a ko la k'a ma bɛn u ma yɔrɔ tarata kalo ni juin kalo tile 28 tɛmɛnen jamanadenw force de la nation politique tɔnw b'o la société civile b'o la ayiwa i k'a dɔn centre de formation des collectivités territoriales b'o la walasa ka hakilina falen kɛ kalafili boloda cogo ani baara min ka kala min kan ka fili waati min kɔnɔ ani jamana jɔsi sariya yɛlɛmaw baaraw bɛɛ lajɛlen o kɛra tarata tɛmɛnen communiqué de bɔra k'o da kɛnɛ kan i k'a dɔn juin kalo tile 28 ka yira k'a fɔ semasi n'o ye Imam Mamudu Diko ka fanga ɲini tɔn ye k'u b'a da maliden bɛɛ tulo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'olu ma weleli sɛbɛn sɔrɔ ka taa i sen don nin baara in na ka bɔ an ka ɲɛmaaw yɔrɔ dɛ walasa u sen ka ye baara in na Mali ka sini ɲɛsigi baara de don ko mais invitation ma d'u ma o ye weleli sɛbɛn de ye bonya kɔnɔ ayiwa ko ni fanga furancɛ fanga ye Bamara ko n'a ni bi yɛlɛmali yɛrɛ de kan yɛlɛmali min n'a dabɔra ni jɔnni ye mouvement M5 RFP ko olu y'o maa belebele dɔw ye o denfa dɔw ye olu ye k'olu jigilatigɛla dɛ k'u minɛ u y'olu kɛ denkɛrɛfɛmaa ye an ka ɲɛmaaw fɛ u ye taabolo min ta ka ɲɛsin semasi ma n'o ye Imam Mamudu Diko ka tɔn ye k'u bɛ hakililajigin kɛ fɛnɛ ka yira k'a fɔ a fɔra k'an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ Bamara ko de ye o de bɛ ɲɛtaa di transition ma o de bɛ kɛ transition ɲɛli fɛnɛ ye ko tuma maliyɛn si man ka kɛ denkɛrɛfɛmaa ye baara minnu bɛ sen na sisan ko tuma u bɛ malidenw ta k'u kɛ seere ye nin ye semasi ka kumakan dɛ k'u bɛ malidenw ta k'u kɛ seere ye an ka ɲɛmaa minnu sen bɛ a baara ninnu na ani maa o maa da bɛ a ko la olu ma wele kelen ni kɔlɔlɔ min bɔra o la ayiwa ko tuma olu nɔ tɛ olu nɔ tɛ dɛ n bɛ tila k'a kala tubabukan na ko sabu nin taabolo ninnu Bamara ko nin ti maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan taabolo ye ko tuma olu na sira bɛɛ lajɛlen taama sa ka seko ni damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa o tuma olu kuma kan ka mɛn ko Mali ye an bɛɛ de ta ye semasi communiqué y'o de fɔ e kuma nin faamu ne ye nin faamu bɛnkɛ ok walasa nanzarakan na ko cette transition émane de la volonté de changement du peuple portée par le mouvement M5 RFP dont nous sommes acteurs majeurs. Nous déplorons une exclusion manifeste des autorités concernées vis-à-vis de la sémence de l'imam Mamudu Diko. Nous rappelons également que l'inclusivité est le socle de la réussite de cette transition et donc aucun Malien ne doit être exclu du processus en cours. Nous prenons le peuple malien en témoin que les autorités concernées sont les seuls responsables des conséquences qui peuvent découler de ces pareilles pratiques qui ne rassemblent point les Maliens. Nous allons user de toutes les voies et moyens pour faire entendre, pour nous faire entendre, car le Mali nous appartient à tous. Il révèle le communiqué de la sémence. Et c'est une fin frappe. Ailleurs. Il faut que tu aies fort au début. Quand la salle est bon, l'adriala. Mali kon nga fara ɲɔgɔn kan kɔni bɛnkɛ o tɛ gafe kɔnɔ kuma ye dɛ bɛnkɛ depuis foroba kumasigi la n ko nin daminɛna depuis o waati u ye bɛɛ wele o donc jamana nin kɔni kɔnɔ bɛnkɛ ni bɛɛ welela kuma dɔ la dɔw bɛ ban ka na ni dɔw ma wele ko mina o kuma bɛ caya ne yɛrɛ ko ma foyi fɔ Mali ko na bɛnkɛ n'an ma ko lajɛ de an ka jɛ ka Mali nin dilan bɛnkɛ kuma ka ca dɛ komi yɛrɛ tɛ kuma ko ni kuma caman ko ye bɛnkɛ Mali yɛrɛ ko foyi tɛ kɛ kuma caman kɔ ni ne dabali b'a ne bɛnkɛ ani kalandenbaw ni jɔyɔrɔba ninnu tigiw bɛ Mali la ne ma se k'a faamuya bɛnkɛ n'o bɔra yen waati bɛ ka kolonkolon dɛ su yɛrɛ fana kora ka ban k'an ka basikɛtalaw fana banna ka basikɛti de e b'a ye ko Mali sen bɔra ko jumɛn na o tɛ wa voilà basikɛti bolo kan n'o ye bololatolaci ye les aigles du Mali disqualifiés de la course au mondial 2023 k'an ka samatasɛgɛw bololatolaci la n'o ye basikɛti ye u y'an sen bɔ jɛnamini ɲɔgɔnna jɛrɛ belebele min kan ka kɛ an sen bɔra la ka da mun kan n bɛna ɲɛfɛ yɔrɔ an tun kan ka taa an ka cɛdenw u taara
Rwanda faba de la Kigali walasa k'u ka tolaci ba min bɛ yen n'o ye bolola tolaci ye n'o bɛ kɛ sababu ye ka taa a ŋana kɛnɛ kan n'o ye kudumɔni kɛnɛ ye an ka tolacilaw bolola tolacilaw basketɛriw mɔgɔw k'a faamu basketɛriw o ye bolola tola caman ye olu kɔni y'o kɛ bɔnfurula fɛn ye mamadu ko k'u tɛ jouer kelen tulaci filanan na k'u tɛ jouer fila n'i dun y'o kɛ basketi tɔnba min bɛ i ka don diɲɛ kɔnɔ fédération internationale de basket olu ka sariya la n'i y'i ban ka tola ci siɲɛ fila ka da ɲɔgɔn kan i b'i sen bɔ a la pewu Mali sen bɔra a la fo waati jumɛn ayi fo san wɛrɛ a nata wɛrɛ sa n'o tɛ nin kɔni tɛ o bannen nin ye nin ta bannen mais ko dɔ ye kunfɔla a tɛ ɲɛfɔ la n'i ye royal lamɛn an b'a ɲɛfɔ k'a kun fɔ yɔrɔ i k'a dɔn u ɲɔnajɛrɛ ntolaci tun kan ka kɛ Rwanda de n'o ye Paul Kagame ka jamana ye ayiwa a ka basketɛriw u ye taama janba de kɛ ka bɔ Mali la ka taa Rwanda babada a ma nɔgɔn n delila k'a kɛ n sen na yɛrɛ a ma nɔgɔn dɛ o de y'a to i sen fununna o a bɛ masa n taama ɲɔgɔn k'i sen bɛ to ka sɔrɔ k'a tɛ funu an bɛna sa don babada a daminɛna kabini Mali la fɔlɔ bololantolacila cɛ 12 de tun kan ka taa gouvernement sera ka cɛ 10 de ka musaka di ayiwa o la sa i b'a ye k'a fɔ taama yɛrɛ gɛlɛyara kosɛbɛ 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 ka bɔ Bamakɔ ka se Kigali n'o ye Rwanda faaba ye ayiwa o la an ka joueurs selen ye waati min a fɔra k'an kan ka jouer olu yɛrɛ ka avion cun ani u ka ntolaci daminɛni waati air damadɔ o kɔrɔ hali u t'u sigi k'u sɛgɛ na fiɲɛ bɔ u b'u tile ka taa ka d'a kan taama ma labɛn ko ɲuman a labɛn cogo la mauvaise préparation du voyage an dun ni Uganda de tun kan ka tarabaso ɲɔgɔn na an se dɔrɔn an n'olu kan ka bɛn Mali équipe ko k'u kan tɛ jouer juma o dugusɛjɛ sibiri ani Nigeria kun kan ka jouer Samatasɛgɛw ko an tɛ jouer ayiwa an tɛ jouer n'a kun ma fɔ e b'a dɔn hali tonton Sila b'a fɔ munnaw tɛ jouer maraka bɛ ko sɛgɛsɛgɛ dɛ munnaw tɛ jouer n b'o de kun f'i ye bisimila babara k'u ka musaka de ma di n'o ma di olu t'u bolo dan tola kan musaka jumɛn o ye u ka prime kɛ e na ko tola bɛ ci ten de yan maci ninnu na fasoko de don koyi fasoko b'a la fasoko de b'a to i bɛ na o n'o tɛ joueur dɔw ko k'u tɛna o Côte équipe nationale de Côte d'Ivoire joueur dɔ wele Faransi Seko Fofana a ko a ti jouer Côte d'Ivoire fɛ n ti jouer dɔw bɛ na fasoko don mais n'i ye nafoloko yɔrɔ bɔ a la a tɔ b'i kɛ famada n ta ye Maliko ye a caman tɛ tiɲɛ a caman tɛ tiɲɛ o yɛrɛ nkalonitigi caman ye vidéoman de ye ko n ta ye Maliko ye a Maliko ka dɔgɔ ne hakili t'o min na i y'a faamu vidéoman caman ta ye nafoloko ye nka dɔw ta ye Maliko ye dɛ i y'a faamu babara kan ti jouer parce que an ka musaka ma di an ma an y'a fɔ a ye musaka di yanni an ka taa a y'an kɛ avion kɔnɔ an kan ka kɛ maa 12 ye a y'an kɛ maa 10 ye sɛgɛn ka bon dɛ Mawuda an bɛ basket dɔn ko i b'a dɔn jouer basket la ayiwa musaka ma di u k'olu ti jouer ko sabu a ɲɔgɔnna caman kɛra olu basket kɛ ɲɔgɔn dɔw la ka tɛmɛ n'olu jouera sisan a bɛ komi u y'olu janfa basketkɛla dama an basketteur dama an tɛ ɲɔgɔn janfa o de y'a to an tɛ jouer ayiwa sɛbɛn fasiri b'a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ hakilinaw kɛra 2 ye a ko kan i komi i y'a fɔ cogo min Maliko dɔw ko k'a kɛcogo ma ɲa n'a ma ɲa u sera kɛnɛ kan ka ban Mali tɔgɔ de bɛ yen o tuma u kun kan ka jouer k'u ka jo tɔ dafa dɔw ko ayi joueurs jo do koyi awɔ maa caman yɛrɛ de ko ntolacila ninnu jo do ko sabu ntolaci ɲɔgɔn musomanninw u y'olu u nɛn de olu fana kɔrɔ tan de a ye taa a bɛ ɲɛnabɔ olu taara fo ka se sɔrɔ dɔrɔmɛ ma d'u ma fo bi olu yɛrɛ ka ɲɛmaa n'o y'u ka jala siriba ye capitaine Tuti Gandega meneuse des Aigles du Mali
ale yɛrɛ bɔra ka kuma kɛnɛkan caraki la a ka bɔlɔlɔsira la Instagram ka video kɛ ko ni musaka ma di ntolaci tɛ yen pas de prime pas de match o sɛbɛn fasiriba ko hakilila jiginna babada nin ko in b'an ka farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔ dɛ an ka balɔntanaw yɛrɛ o caman bɛ nin condition kelen na ja Mali bɔli min kɛra Cameroun kɔsa in na ye ja ɲɔgɔnna tun bɛ yen ani u ye match aller retour 2 min kɛ contre Tunisie o tɔrɔmɔɲɔgɔnw kuma bɛ yen halisa éliminatoire de coupe du monde na ko ni cɔlɔcɛlaw k'u bi jouer nin cogoya la ko yala u bɛna a kɛ ni kɔnɔnajɛlɛya i kana t'i yɛrɛ lamaloya kɛnɛ kan i kana jouer o ka fisa n'o ye n y'a ta m'a ta i don Mali ka fisa n'a ye voilà n'i y'a ye Mali ma jouer a kun belebele dɔ ye tɔrɔmɔɲɔ sarabaliya de ka fɔ tɔrɔmɔɲɔ sarabaliya sɛbɛn fasiriba ko n'i y'o bɔ a la k'a tɔ b'i dɛ baasi tɛ Ala ka ɲa ka d'a ma bisimila bɛnkɛ gouvernement jɔn ye kala ye n'a ma ɲɛ turu a la go maa ti kala ye k'i ɲɛ turu awɔ payi n sɔn b'o de ma ko kɛra cogo di bɛnkɛ wala jigilatigɛ ko ba i kabako e ye jigilatigɛ an tɛ pan o kunna bɛnkɛ ayi an bɛ nin fɔ dɛ e de m'an ɲininka ka ban n'i ɲininka n b'a fɔ ayiwa babada naam tennis sexy et chicha au statut WhatsApp 2 points. Un mariage avorté. Ni ko ne to o kan ma fo fama na. I ba fo fama. Babada nangarabaya fini doni anu ka subahana sigarti shishi bay fo juru jamba la ta shisha. O de yera koyamuso ka statut la WhatsApp la akira sababu yo furu borama. I ka ba go de furu cha ya. Ora ni muso in de kɛra i k'a dɔn a balimakɛ ka furu tiɲɛ sababu ye dɛ balimamuso kɛra sababu ye balimakɛ ka furu tiɲɛna ka da mun kan a nimɔgɔmuso a y'o de ka WhatsApp profil lajɛ k'ale na o yira u ba la mama i buramuso kura min kan ka furu kalo kura ale de filɛ nin ye u ye profil nin bɔ sa k'o bonya babada musokɔrɔba ye min ye a ka bɔ hakili ma a ɲɛ bɛ fini saralen la yɛrɛ labila fini nangarabaya sexy body dɔ nɔrɔlen ye sunkuru na a kɛn bɛ k'u ka sigarɛti min bɛ fɛn i bɛ to ka min sɔsɔ jɔ ko lasi bɛ min mɛ ko ne bɛ min mɛ a bɛ ɲɔgɔn faamu dɛ bɛ kɛ komi an da bɛnna ɲɔgɔn ma a ka da a ka pa kunna sa ok an ka kɛ o bɛ min sa o bɛ min sisa awɔ sisa musokɔrɔba de filɛ ka sisa sisi durulen ye kɔɲɔmuso la o warakɔrɔ janba in b'a bolo babada a kongoro bɛɛ bɔlen don i ko cogo di Haidara yɛrɛ ɲumanna Sere Gari Mondo ani Mɛsileni boîte de nuit kɔnɔ dɔnkɛyɔrɔ kɔnɔ astagfirullah o de bɛna k'ale buramuso ye cɛ musokɔrɔba ko la hawla wala quwwata illa billah ko nin de ye mamada ka kɔɲɔmuso ye i ko cogo di i tɛ gafe lajɛ ka ɲa a ka tɔgɔ lajɛ kɔɲɔmuso jumɛn kɔɲɔmuso kuma jumɛn b'i da i tɛ nin dabila ban fitiri seli nin na sabanan a ma se safo ma sabanan kana to bi safo seli ka aw kuma a reporté la musokɔrɔba ko nin de don wa a denmuso ko awɔ ko grand frère bɛna nin de furu musokɔrɔba ko baasi t'a la baasi t'a la a ma kɛ balimamuso ɲɛna ko musokɔrɔba kɔntana fo bi pan ka dɔn kɛ musokɔrɔba ye téléphone ta ten allo mamada n'an sɔrɔ ya joona dɛ n'i t'a fɛ ka kɛ dangaden ye n'i t'a fɛ k'i danga fo ka saya se ma n'an sɔrɔ ya joona joona balimamuso ko subhanallah k'a kara ka kɛ mamada ni setɛgɛ nana i tɛ gafe lajɛ na bon balimakɛ ni setɛgɛ balimakɛ ni setɛgɛ nalen musokɔrɔba ko ala m'a fɔ i sigi dɛ a ko i tɔɔrɔ yan ɛsike ko maa k'a kɛra cogo di k'i nɛn minɛ ɛsike a ye balimamuso wele o nana a ko i ye photo min yira n na a bɔ tuguni dɛ i k'a yira n na dɛ balimamuso sɔrɔla ka nimɔgɔmuso kura in k'a ka photo k'o yira ba la tuguni profil WhatsApp ayiwa
musokɔrɔba ko k'i b'a fɛ ka nin de furu wa kamalen y'a dɔn ko kuma daminɛ ma ɲɛ a laban tɛna ɲɛ o tuma an ka tiɲɛ fɔ sa bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a ko awɔ naamu a ko min ka nin furu ka taa min nin de bɛna tobili kɛ ne ye wa Allah sisan nin de bɛna ne bolo bɔ wa ni sisa juru ye kɔni ka sisi durulen to de ɲɛ kɔrɔ wa n'a bodi sɛgisi lama ye kɔni ka ni sere regardement ye wa Messi ni Nelly leni ka usa dɛ degeni kumbirilen tora ɲacu ya ye sa tiɲɛni kɛra musokɔrɔba ko nin tɛ ka kala ye sa ka ɲɛ turu a la wa n'i ye nin furu ma muso wɛrɛ fɔ dɛ n'i ye nin furu nin ɲɔgɔn na furu n ka danga b'i kan balolen salen ka danga b'i kan i ko di i kabako ye de cɛ ye kɛra balahu ye naam denkɛ ni ɲɛji bɔra a y'i tilen yɔrɔ jumɛn somɔgɔ kunda musokɔrɔba balimaw fa jɛɲɔgɔn ko min fa tigi deli kɛra pɛntɛnkɛra musokɔrɔbaw ko muku bɔra ka taa se muso yɛrɛ somaw ma olu ye maa wuli kana musokɔrɔba kama muku ko cɛ kelen bɛ yen kɔni ko cɛ kelen bɛ yen k'a t'i baw bolo dɛ u taara o cɛ nɔfɛ basi tɛ o jɔn ye k'a ba man di o bolo dɛ o kɔni n'o y'a deli a bɛ sɔn o cɛ kelen jɔn ye b'a dɔn ko ɲangi wa ɲangi de ɲangi mini tonton ɲangi wa ma yɔrɔ jumɛn na Amérique Amérique tonton ɲangi de bɛ na o kuma deli kɛ musokɔrɔba ye ka kala ye ka musokɔrɔba deli a ka taa ɲɛ turu kala la ko sabu n'a cɛ kun ka di kosɛbɛ baasi tɛ musokɔrɔba y'i ban a banna a jo don denkɛnin ko k'a na se soma kuralen dɔ ma sa soma minɛ soma dɔ ko dɔrɔn ni sanɛnɛ tigi dɔn alharam alharam kɔrɔlen ti ko ka musokɔrɔba karaba a k'a fɔ n tun ko ma sɔn sɔn na baasi tɛ o soma kɛ o tɔgɔ soma juguba a tɔgɔ kafiri juguba hali misiri bɛ quartier min na a tɛ sigi yen seliba ɲɛkɔrɔla nin na boli jugutigi don bɛɛ kana nin tɔgɔ fɔ a ka ɲi an yafara nin dɔn a ka baara tun ye sonyɛli o ma diya la a donna josɔn na an ta faraw n'an ta setan ko taa soma juguba in fɛ yen cɛsurunin don Allahu akbar o kuma banna o don kɔni y'a ka bulu sɔn safurula ni tila na kɔni n'i ye boli kɔni tɔgɔ f'i da kɔnɔ nin ɛri nin na ni hiji kalo ban na bɛɛ kɛ safurula ne yɛrɛ seginna a kan bɛɛ da ko jamu jamu ji ko taa so ma o tɔgɔ soma juguba in tɔgɔ farawuna ka lasigiden yan bɛnkɛ nin tɔgɔ fɔ bani ne m'a sɛbɛn dɛ a sɛbɛn ne de bɛ yan a lajɛ ka ɲɛ k'u ka taa se soma lasi se surunin ma ko surtout n'a ka ngɔni fɔla segu sumuni ye ngɔni fa kun ko n'a ye baara kɛ a bɛ ɲa baara banna o kuma k'u da sɔgɔ wala a ma ɲa a tɛ ɲa musokɔrɔba ma sɔn penten kelen nin tɛ ko ɲata bɛ ɲa ale ye muso min kɔni ye profil la whatsapp la n'o fini don cogo ye nin ni sisi duuru m'o kɔrɔta ko sisa wa sisa de o ti don n'a y'a don ale ka danga b'a ka diɲɛ kɔnɔ ale ka danga b'a ka lahara ko la maman est restée ferme sur sa décision de ne pas voir son fils épouser une jeune femme qui fume la chicha kuma banna bɛɛ kɛ o kuma la kamalen obligera ka taa a ka maminɛmuso in fɛ yen ko tuma n tun ye maminɛ bololanɛgɛ sanuma min di n'o ye bague de fiançailles ye i b'a segin ma musokɔrɔba ma sɔn ne fana tɛna n ba sɔsɔ i kama kun fa yan a y'a fɔ a ye dɛ sisan denni b'a kun dɔn i y'a faamu bakarijan denni fana y'i kɛ kasi kan a ye bololanɛgɛ minɛ denni na a b'a minɛ a la dɛ o sɛbɛn fasiri b'a lasana sɔ an bɛ bɛnkɛ fo sɔsiri bɛ bakarijan ko nin ye bondaden ye walasa npogotigi minnu n'u banbannen don bɔlɔlɔ sira kan u ka bɔlɔlɔ sira ta ka baara ɲuman kɛ n'a ye u kana baara jugu kɛ n'a ye u k'u yɛrɛ sutura bɔlɔlɔ sira kan baasi tɛ
Kunte bollo sira nana ɲɛli de kama a mana tiɲɛni kama a dilanbagaw b'a dilan u y'a dilan n'o ŋaniya de ko mais a kɛn bɛ taabolo sugu bɛɛ de ye ko wa a kɛlen filɛ sababu ye ka dini k'a ka furu tiɲɛ furu min tun kan ka kɛ kalo kura musokɔrɔba ko k'ale tɛ kala ye k'i ɲɛ to abada a to don dɛ bɛnkɛ k'ale tɛ kala ye k'i ɲɛ to hali ni yɛrɛ don mais hali ne yɛrɛ don o de bɛ dan sigi bi ta la